بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرابلا بونا فلا كم تقولي بوا ميلا تانو جمانا بتقولي أيوة جمانا ينكو كجانغا أما كا نيجي نكاسا نام بينامي ولي أي واتي أنا بتقولي واتي كوسا أيوة تبارك واتي الله كوسا كوسوه أيوة الحمد لله واتي كوسا نانغا كنه مانتروتان نيلا نعم داير ما بيسرو أما فوكو واتي كاين بافو واتي كاين أيوة تو كوني أمي دوغو كودوغو دين كودو oye ni mɔgɔ ti dugu min kɔnɔ hakili la a ti fo ma ko dugu fo ma ko tomo fɛn o fɛn min bɛ yen nɔ n'i y'a mɛn ko nin fɛn i bɛ taa sɔrɔ nin fɛn dɔ de b'a kɔnɔ fɛnw gulonnen don ɲɔgɔn na ɲɛnamaya gulonnen don fɛn dɔw la i bɛ taa sɔrɔ nin jɛw yɛrɛ fana gulonnen don fɛn caman na ko gulonnen don ko min na a tɛ se taw kɔ da bila ayiwa o bɛ de ko n'i y'a mɛn dugutigi fana duguden ko don o ye tiɲɛ n'i ye ɲɛmaa ye i bɛ taa sɔrɔ maa de b'i kɔ n'o tɛ ni maa t'i kɔ ɲɛmaa ko kuma t'o la dɛ a y'a to la o bɛ de ni dugutigi parce que dugudenw de bɛ yen a bɛ jama dɔ de ɲɛma naamu n'o jama tɛ yen a tɛ se wuli k'ale dugutigi ye dɛ Allahu akbar o bɛ de o kɔni a b'a kun jɛ ni mun ye ko dugu ko tilejɛ ti tɛmɛ dugu kan parce que a ka dɔgɔ o ye tiɲɛ ye ni dugu bɛ jɛ a ti fɔ ko ko nin dugu in ka bɔ wala nin dugu in ka dɔgɔ ko kɛnɛ bɛ tɛmɛ o la wala kɛnɛ bɛ se o ma n'a hakili la a bɛ Ala ka latigɛ de ko fɔ Ala ka latigɛ i ma kɛ maadenni ye o i kɛra maaba ye o i kɛra waritigi o i kɛra fantan ye o i ka kɛnɛ i man kɛnɛ o Ala ka latigɛ boli bɛɛ kan bila ye siga t'o la i y'a faamu dugujɛ in ye Ala ka sebaya de ye a ti tɛmɛ fɛn wɛrɛ foyi la ko a ka dɔgɔ a bɛ se bɛɛ ma bɛɛ bɛ ta sɔrɔ a la ne kɔni hakili la o ye Ala ka latigɛ de ye tubarikala ayiwa ko Ala ka latigɛ bɛɛ de mɛ maa ka laɲini fana bɛ a kuma donso ko ten o ye tiɲɛ ye maa bɛ fɛn min laɲini o se ka di ma fana Ala fana o ye Ala ka nɛɛma dɔ de y'a bila ye o de kama a fɔ ko Ala yɛrɛ ye cogoya di an ma an k'a deli an k'a bato o kɛ kun ye o ye n'an gɛrɛla a la fɛn mun ka d'an ye n'a ka ɲi an ma Ala b'a d'an ma tubarikala i y'a faamu ayiwa o ye Ala ka nɛɛma de ye hakili la o de kama u b'a fɔ ko laɲini fana bɛ yen nɔ o ye tiɲɛ ye n'i y'a ɲini Ala fɛ Ala b'a d'i ma tubarikala bi an bɛ dɔn jumɛn na parce que ne ka jate ye fila ye san dɛ ne ko ne fɔ ye depuis o don sunkalo kɔnɔ an bɛ tile 5 la n b'o dɔn sunkalo tile 5 ye bi ye bi fana ne fana ka jate la bi ye mars kalo tile 27 ye bi ye ntɛnɛn ye san 2023 don tubarikala donc bi ye ntɛnɛn sunkalo kalo a tile 5 wala o ye ne ka jate an ka baarakɛ kalo fana o fana tile 27 bi ye tubarikala o tɛ o don gafew bɛ yan gafew bi yan l'histoire o ye faso ka fasiri ale ɲɛta fɔlɔ mun de b'a la histoire ko ɲina san 32 ye jamanadenw ye murutiliba min kɛ n'a kɛra mars kalo tile 26 ka dankari kɛ Ala ka hinɛ la Musa Tarawele ka fanga la ko o kunbɛ hakilijiginw kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ a bilara tamasiyɛn min kɔrɔ a bila ye o ye ko ka jamana ɲɛda kurakuraya kolonɛli Asimi Goyita ye kɛ cogoya ye ale min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ka ɲɛfɔ jamanadenw ye k'a fɔ ko an kan ka ɲɛda kura ani taasira kura don an ka démocratie kɔrɔ référendum nata ye n'o ye hakililajigin kalada ye sariya sunba kura kan ko min bɛna kɛ a tɛ mɛn Ndeli Man ani Tesit Banɲagara ani fo ka taa se Ɲɔnɔ ko Mali finitigiw ye dankari kɛ kosɛbɛ Bamaciw la maa 147 a bila ko dankari kɛra olu la i b'a ye fana k'a fɔ ko Buguna tɛmɛsɛbɛn kura in n'o ye carte biométrique ye a bila ale sɔrɔli hukumu kɔnɔna na ko Segu jama ka ca kosɛbɛ a sɔrɔ yɔrɔw la Usumani Farota ko ale fana ye samara bɔ
a do ke ala ka hinala abla a soma yala mana ayo tabarakallah nyewe ta mbiko o tien l'indépendant ale ko di Cheikh Oumar Sissoko ale jabola koro ministre koro jabola koro do second dongo ministre koro do o ko aye 26 mars ko mo kon nana ay hakiladi indépendant mo ma nam a jira k'a fɔ ko jamana in jɔyɔrɔba bɛ ale la abla ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔyasoba n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye u ɲɛma bɛ se kaso la fɔlɔ ayiwa olu yɛrɛ bɛ fɛ ka ɲɛma in nɔrɔ bila k'a to kaso la ayiwa ko kalo u ye lajɛrɛ min ba minnu kɛ kalo tile 23 ka se tile 24 ma chambre de commerce la o ko minnu taara lajɛrɛ in kɛnɛ kan n'o ye délégués ye olu y'a ɲini k'a fɔ ko Yusufu Bacili ka nɔrɔ bila o k'u y'a ɲini fana k'a fɔ ko tɔnsigi dɔ ka kɛ teliya la kalata bɛ se ka tɔnsigi min senfɛ ni ka Maju Sɛnbara k'ale sugandi ka kɛ chambre de commerce ɲɛmɔgɔba ye a bila ndan na hali ma Amerika ma kiri fɔlɔ ayiwa ɲininkali don ne ka ɲininkali o ye hali ma Amerika ma kiri fɔlɔ kasi fana ko bɛ den min kɔnɔ ni ye fɛn kasanko ci o nun kɔrɔ dun a bɛ gɛlɛya a ti kasi senna teliya tubaarikala ayiwa le républicain ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɔrɔwari taga samatasɛgɛw ye o ndolaci minnu damina warawalaliw senna ndolaci hukumu kɔnɔna na coupe d'Afrique des nations min kan ka taa tan kɔrɔwari san 2023 naamu ablaye ko samatasɛgɛw kɔni sera ka u paraɲaba kɛ ka taa kɔrɔwari sira kan u ka seba sabanan sɔrɔli hukumu kɔnɔ min yɛrɛ fana min tali kɛ bamaciya olu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko Mali finitigiw kɔni dangarikɛ caman na kɛn yɛrɛ kalanso ɲɛmɔgɔw ko u ka funu baarala ye k'u y'a sonsoro fɔlɔ ablaye ko ɲɔgɔn faamuya nana sanuko siratigɛ la yɛrɛla sa k'a fɔ ko fɛn caman bɛ sanuko sira kan olu tɛ ɲɛnabɔ ka kɛ ni jɛlenya ye Mali senandulaci ko ni farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ saga bonda la ka sababu kɛ samatasɛgɛw ka jɔ kɔlɔsiba kɔrɔ Usmane Faruta ko ale soma yɛlɛmana ablaye ayiwa tubaarikala ala ka yafama ka dayɔrɔ suma amina l'alternance ale ko di sariya suma yɛlɛmali ko hukumu kɔnɔna na ko yalima kolo min bɛ wele ko appel du 20 février o bɛna kɛ Asimi ka an tɛ a banna ye wa min kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase IBK ma waati la waati tɛ kelen tilew tɛ kelen ɲininkali tɔ min fana bɛ yen fɔlɔ i b'a fɔ waati tɛ kelen tilew tɛ kelen o ye tiɲɛ ala ka latigɛw fana bɛ yen o siga t'o la ala ka latigɛ tɛ maa jɛ o kuma an bɛ dugawu kɛ n'a bɛ kɛ ko min ye ala ka jamana kisi ablaye amin o tɛ o don ko marabagajɛkulu ko fɛɛrɛ jɔnjɔn yɛrɛ tɛ marabagajɛkulu bolo bilen ka se ka jamanadenw ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔ ko marabagajɛkulu yɛrɛ kɛmɛ camanjɛ fanga fiɲɛmayɔrɔba de ye ablaye an dan o k'u senfa ka fa a kuma bɛ fɔlɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ jagominɛw tali ka bɔ kɔrɔwari ka don Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko musaka min b'o tani ka segiw kɛ n'o chiffre d'affaires ye k'o bɛ se sefa wari miliyari 900 jate ma sogo ko baarakɛlaw n'o ye filière viande ye ablaye ko ɲɛnɛ kɛmɛ olu kɔ ko kɛmɛ k'u tɛgɛ ɲɛsin politikimaw ma k'a fɔ ko a ko fiɲɛ bɛ olu de la ayiwa le repère ko min bɛ tali kɛ kalata ko ɲɛnabɔ hali ni a baaraw bolo dacogo kura n'o ye nouveau chronogramme ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigimɛ sisan k'i ɲɛ jɔ EJ de la n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye tubaarikala sabula olu de kan ka a ɲɛnabɔ Sahel kɔnɔna na ko wulikajɔw b'a la ka ɲɛsin min ma sisan o de ye ka se ka yɛlɛma don kɛlɛcɛw ka baaraw kɛcogo la jamanaw kɔnɔ a sera ko waasa fura bɛ se ka sɔrɔ lakanako gɛlɛyaw la cogo min na tubaarikala le challenger Cheikh Oumar Sissoko ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka ɲɛsin Victor Si ma Victor Si ala ka hinɛ la wala a y'a fɔ ko nin ma kofɔlen ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri min kɛra jamana kumabɔli kama ko cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ta la ma o dɔn k'u ye u ma o jate koba ye ablaye an dan min bɛ tali kɛ kafo musow ka ɲɛmɔgɔ min kati ale y'a jira k'a fɔ k'u kɛra sababu ye ka maa caman ka furusa bali ka kɛ ablaye ka furusa bali o ye ɲuman ye les échos wele kulu min bɛ wele ko coalition publique ce que vous payez
olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ min bɛ galamina Buguni mara la k'u ka musaka minnu bɛnkan min bɛ u bolo ka ɲɛsin u ka sanubɔ in baara ma k'u ka da kɛnɛ kan mɔgɔ ka se ka kɔnɔ kuma dɔn Ablaye Ndane u y'a fɔ ni kunnafonidilaw ka bɔlɔsigi dɔ senfɛ bɛn ani kɛlɛw dabilali baɲumankɛ min bɛ wele ko HDWPL ko olu ye bɔlɔsigiba kɛ Gawo a kɛra sababu ye u ka se u ka bɛn ani kɛlɛw dabilali dantigɛli 7nan o ka se ka u dantigɛli kɛ Gawo jamana kɔnɔfɛla na Ablaye Ndane sɔgɔmada na kunnafoni teli kumabɔ ɲɛ tubarikala bamanan dere e da sera ma ko 26 mars ko Asimi taara tasibila kɛ o tɛ wa ni san ye san 32 kɛ yɛlɛma kɛra Musa fanga feerela o tɛ wa an bɛ mars kalo la an bɛ tile 27 la coup d'état yɛrɛ kɛra mars tile 26 o tɛ kunu ye coup d'état kɛra sisan coup d'état mɔgɔ mun fanga la o ma coup d'état kɛ yan olu ye 5 de mais Sadasu mun ye coup d'état kɛ Musa ka waati la olu ye 19 de ma 19 an bɛ coup d'état minɛ sisan mɔgɔ 5 de y'o kɛ an bɛ mun na sisan o ye mɔgɔ 5 ye mais a tɛ ka waati la maa 19 de jɛra ka bɛnbɛn kɛ ka Musa bi olu fana donna parce que mankanw de cayara ekɔlidenw murutira mugu cira saya kɛra baarakɛlaw farala ekɔlidenw kan coup d'état fɔlɔ yɛrɛ kɛra baarakɛlaw de 24 parce que baarakɛlaw a y'a sɔrɔ baarakɛlaw tɔn kelen dɔrɔn de bɛ b'a fɔ INTM a ɲɛmaa ale ka hinɛ la Bakari Karambe a ko bon baara tɛ kɛ Mali la tuguni fo Musa ka valence sɛbɛn o yɛrɛ tɛ coup d'état ye wa coup d'état ye voilà maintenant politicien ninnu Seku Umaru ninnu ni Muntaka Tall ninnu ni Alifa Koma olu ko bon an fana bɛna fara baarakɛlaw kan ani jeunesse to an bɛ kulu kelen former pour ka ɲɛsin fanga ma donc o ye mun kɛra ko la coordination des mouvements et associations démocratiques du Mali u ka siège ye jumɛn bourse du travail la donc olu de côté ko bon sisan an bɛ ɲɛsin fanga ma comme écoleden ye ɲɛdɔnna la comme sisan a kɛra tan baarakɛlaw fana ko di baarakɛ n'a y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko an bɛ se fanga na maintenant mun de kɛra muso fana donna kɛlɛ la a kɛra jama wulila muso donna kɛlɛ la waati min na sisan kɔni ORTM yɛrɛ donna kɛlɛ la mun ma deli ka kɛ o de kɛra le 24 mars k'a sɔrɔ Musa bɛ fanga la Musa ma bin ORTM taara ja ta mɔgɔw ma Musa dégage Musa assassin k'o b'o télé la k'a sɔrɔ Musa ma bin o dugukolo yɛrɛ le maintenant Sadasu ko an bɛ nin de kɔnɔ ko sisan kɔni fanga banna a tɔɔrɔ dɔrɔn an ka dafa donc 26 mars dafali nin kɛra 26 mars matikalo tile 26 a kɔni 6 a tile 20 ani 7 mun ye bidon ye Sadasu mun ye Musa bi ko olu ka kulu filɛ ko olu ka kulu togo comité de réconciliation nationale 27 mars ou 26 mars coup d'état kɛra 26 mars u taara politicien fɛ 27 mars u ko ka liste filɛ fɔlɔ Amadou Toumani Touré lieutenant colonel do watinna fulana Mohamed Koulibaly médecin commandant do watinna bi ale général a retraite la ale ma tɔgɔ ba sɔrɔ Amadou ko comme ça be retraite la a sabana o ye Bakari Koulibaly lieutenant colonel a nanina o ye Cekura Dumbiya o fana ye lieutenant colonel ye a duruna o ye Lamine Jabira ala ka hinɛ la ale ye commandant watinna Lamine Jabira a wɔrɔna o ye Haruna Traoré ale ye commandant ye a wolowula o ye Hamidou Sissoko b'a fɔ man chef d'escadron a kɔnɔntɔnna Yaya Ouattara commandant a tanna o ye Anatole Sangare ale ye commandant ye tani kelen na ale ka hinɛ la Suleiman Yakuba Sidibé Bebel ale fana tanyana ale ye commandant o watinna tani filana Ousmane Meiga lieutenant colonel tani sabana Sara Samake ale ka hinɛ la ale ye commandant ye tani nanina Cheikh Oumar Diarra ale ka hinɛ la ale ye lieutenant colonel o watinna tani durula ale ka hinɛ la ale tun ye Oumar Diallo Dibris ale yɛrɛ de tun ye Musa yɛrɛ ka RDK ye o waati na coup d'état bɛ kɛ don min na ale yɛrɛ taara bureau yira Musa bureau min na ale tun lieutenant colonel ye tani wɔɔrɔnan Musa Jabate ale ye commandant ye tani wolowulana mɔgɔw ye Musa yɛrɛ minɛ Chaka Kone ale ka hinɛ la capitaine ale ni
atete n'ale ka cɛdenw de donna Musa kan ka taa Musa minɛ tan ni seginna Lasina Kone ale ye commandant ye 19 Mamadou Konipo commandant ne ma kelen un pas ale dun ye jɔyɔrɔ fa Kafuguna Kone tan ni seginna Kafuguna Kone lieutenant colonel donc ni ma 19 de ye bɛnbɛn ci ka fɔ fanga firi la dɔw tɔgɔ bonyana ko in na kosɛbɛ jɔn tɔgɔ de bonya ATT kɔfɛ Kafuguna Sada Shaka Kone Bebel Yakuba Sidibe olu tɔgɔ bonyana ni Brise ali Anatole Sangare Anatole fana tɔgɔ bonyana mais Brise donnen do mina kuma kelen de fɔ ye bi le 26 mars sɔgɔmada fɛ parce que nin bɛɛ kɛra sufɛ 22h ka taa 4h du matin la Musa minɛnɛ u jiginna ye ka taa n'a ye Kampala ATT yɛrɛ ka bureau la olu yɛrɛ tun b'a fɛ ka ɲɛmɔgɔ ɲɛfɔ o yɔrɔ la o Brice ko ATT ma n'an ye Musa minɛ an bɛ taa n'a ye sécurité d'État la ATT ko hɔn a ko ne ko ni tɛ don Musa kan mais Musa bɛ bureau min na comme aw tɛ parler dɔn n bɛ taa yira u la donc ale de taara bureau yira ko Musa bɛ yan donc ko i ta banna la to a ka ɲi donc Shaka Kone n'a ka mɔgɔ 6 n'a ATT de donna k'a sɔrɔ Musa n'a ka kulo bɛ réunion na u donna Musa y'u u dalen ko mun de kɛra ko non pour votre sécurité on est venu vous mettre en sécurité ni ko c'est d'assuma pour votre sécurité général d'État président de la République on est venu vous mettre en sécurité. Lève-toi, on va. Donc, Moussa Fane a vu. Alors qu'il y a Ousmane Koulibaly, allé le tourner ministre de la Défense. Ako, lieutenant-colonel, je vous demande une chose. Il faut préserver la vie du président. Ko, à titre comme Halé a conseillé qu'elle ait fait un sort. Il y a deux Charles là au Jigna, mobile là. Waati min o sera sécurité da la wule détruire que dron mal fait ko kambora mais o tarna fo atete ko abtane Musa fo ne ke bureau kono ne de ba garder marché ta garder tane Musa fo atete ke bureau de jigro ni para voilà maintenant atete ay demba wele ala ke hena demba la ako barabana ko Musa minena ay na nga ñomo ye demba ko jamais andalente sa dasula ni dugu jɛra a bɛna bourse travail avant sɔrɔ min na bu sɛbɛ la sinon an de bɛ taa kan na ayi o ma da la ku dalen t'u la ayi ko dalen t'u dema ko da ko an tɛna de a dɔ bɛ na o dugusɛjɛ a tɛ n'a ka mɔgɔw taara bourse travail la ka yira kɛ tiɲɛ la Musa min na président kɛra i y'a faamu maintenant a tɛ ni mɔgɔw bɛna waati min na mɔgɔ 2 bɛ wala mɔgɔw ma faamu Birisi ko Birisi Musa ka ɛdika wa nɔfɛ o ye ke janfato ko Bakary Koulibaly chef PC opérationnel mɔgɔw kule la a tɛ ko n'o kana kuma ko SODAS ko don ko jamana ko don ninnu b'aw nɔfɛ parce que olu ye faama bila jamana kosɔn ni jamanadenw kosɔn ko wɛrɛ tɛ mɔgɔw ye u dusu da sinon olu tun b'a faamu dɛ o tɛ faamu bon i b'a dɔn Surasi kan ka ko kan ka faamu parce que Surasi bɛ jamana bila fɛn bɛɛ ɲɛ voilà donc n'i y'o faamu Surasi ka kɛwale la i tɛ jigin a la voilà parce que ni jamana ko kɔni fɔra ko la Surasi kɛ a tɛ ko da ko non ko u b'an nɔfɛ janfa tɛ ko olu ko u tɛ maa kelen ko la u tɛ fanga ko la u bɛ jamana ko la yanni jamana fanga ko yanni jamanadenw ka sa dugu ka wuli olu bɛ taa jama fɛ donc olu do u kana kɛ kabako ye donc ko kɛra tan sini mun kɛra n b'o fɔ ye tuguni tɔgɔ ni hakili jigin ɲɛna kosɛbɛ waati fana ye nin ye ko kuma bɛɛ n'a fɔ waati a se ka t'o la o tɛ o do i Traoré Jite